ani ɲanguma ni an bɛ san 4 bɔ bi an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo mun ye ka kibaruya da aw tulo kan. Alors armée malienne aw ka finitigilakaw o bɛ k'u ka baara lasabati terrain kan. N'an ye jateminɛ kɛ action mun kɛla 17 septembre Bamako kɔnɔna na an ye population bɔlen u bɔla comme kɔnɔkulu ka finitigilakaw dɛmɛ jatigɛwale mɔgɔw ninnu nana k'u bɛ action ninnu kɛ Bamako o ye finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ ka dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu na. Mais n'i ye jateminɛ kɛ caman ɲɛdaw yelen don caman yela u bɛ ka action kɛ a man ɲi u yɛrɛ ma a man ɲi population civile yɛrɛ ma. C'est pourquoi a y'a kɔlɔsi jatigɛwale mɔgɔ dɔ bɔla ka welewelekan n t'a dɔn menace yɛrɛ kɛ population civile ma pour que k'a jira k'olu ni population civile tɛ olu ni faamaw de don olu ni ɲɛmɔgɔw de don. Mais bi bi in na n'i y'i sigi ko u ni nin de don u ni ne tɛ sinikɛnɛ ma u bɛna se i fana ma. Mais n'a ma ɲɛ aw b'a baara kɛ aw y'a kɛ sutura la a y'a kɛ aw yɛrɛ ni kana ni hukumu kɔnɔna na. Donc éviter a k'aw yɛrɛ exposer. Donc u ka welewelekan jatigɛwale mɔgɔw ka welewelekan o ye ka mɔgɔw lasiran o ye ka mɔgɔw bagabaga pour que u kana se ka dɛmɛ ladon aw ka finitigilakaw ma. Mais u tɛ se k'o bali o. Maliyɛn ye maliyɛn de jamana in y'an bɛɛ de ta ye. Ni ko nana mun tɛ sira ɲuman kan a dagalen don an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na an k'o baara kɛ. Donc o hukumu de la chef d'état-major général des armées a ko a bɛ welewele bila maliyɛnw ma aw kana tanga aw kana yiran ka aw bɛ deli ka dɛmɛ mun don aw ka finitigilakaw ma aw ka se k'o continuer k'o dɛmɛ kɛ hali bi parce que ni aw tɛ anw ɲɛ tɛ ko la anw tulo tɛ ko la. Donc aw de b'a kɛ an bɛ se k'an sen na yɔrɔ dɔn aw de b'a kɛ an bɛ se ka dankari kɛ dantigɛwale ninnu na kosɛbɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na chef d'état-major général des armées a k'a bɛ Mali population fo a bɛ Mali population fo bi a bɛ Mali population fo sini u bɛ ka kɛwale minnu kɛ u ka finitigilakaw ye mais u bɛ ka kɛwale mun kɛ an bɛ se ka jatigɛwale kɛlɛ cogo min na. Donc n y'a essayé tubabukan na ka 17 septembre attaque terroriste expliquer ani Tenzawatène kɔsa in na sɔrɔdasiw ka taabolo mun ye double attaque n'o ye attaque fila minnu kɛla septembre kalo tile 17 Bamakɔ kɔnɔ yan n'a kɛla gendarmew ka kalanso ani aéroport fan dɔ a sɔrɔla kuma dɔ la u jama firila ka na Bamako jama caman nana Bamako. Donc an tɛna an da don k'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ mais o hukumu kɔnɔna na pour que gɛrɛntɛ kana kɛ kojugu donc jama nana o hukumu kɔnɔna de la attaque ninnu kɛla ten. Donc attaque ninnu kɔnɔna na il s'est trouvé que école de la gendarmerie comme n y'a fɔ aw na cogo min l'asymétrie c'est que mɔgɔ de sɔrɔla gendarmerie la mun y'a fɔ k'a fɔ nin heure da in na écoledenw caman bɛ yen u sigilen bɛ nin bâtiment ninnu de kɔnɔ u bɛ wuli nin heure la u bɛ baara kɛ nin heure la marifa t'u bolo u bɛ tenue de sport de la u bɛ u ka corvée kɛ n'u tilala corvée la u bɛ jamana janjɔ yɛlɛ après u bɛ taa sport la. Donc o kuma kɔnɔna de la vers 5h30 jatigɛwale ninnu nana don gendarmerie kɔnɔ. Donc ni mɔgɔ mun janta yɛrɛ la olu bɛɛ dɔrɔn u bɛna u préparer u bɛ k'u ka corvée kɛ u bɛ k'u ka labɛnw lasabati ka na drapeau yɛlɛ
ka tila ka taa sport la donc attaque in kɛla o kuma kɔnɔna de la donc o de y'a to u sela ka attaque boloda mais vite an ka finitigilaka minnu tun bɛ yen n'olu tun tɛ ekɔliden ninnu ye olu sela ka dangari k'u la joona donc n'i ye jateminɛ kɛ gendarmerie dɔrɔn na jatigɛwale mɔgɔ 14 o de drakila gendarmerie la donc o kuma kelen in na u sela ka taa aéroport fɛnɛ na mun ye sira mun bɛ ka na un peu senu yɔrɔ mun bɛ ka na senu sira fɛ donc u y'a essayé ka dangari kɛ aéroport fɛnɛ na à partir de là-bas o fɛnɛ na an ka finitigilakaw wulila ka dangari k'o la donc aéroport dɔrɔn fɛnɛ na 13 dangari de kɛla olu la yen donc c'est pour vous dire que oui u sela ka attaque ninnu kɛ mais dangari fɛnɛ kɛl'u la fɛn fɛn kɔni attaque kɛ ani fɛn fɛn tun bolila k'u bɛ boli c'est vrai population y'an dɛmɛ an yɛrɛ sela k'an piripiri ka dɔw minɛ mais population fɛnɛ caman minɛ donc o bɛ taa mɔgɔ 60 ɲɔgɔn na o mɔgɔ 60 minɛlen mɔgɔw sɔrɔl'olu la mun sela ka ɲɛfɔli kɛ mun y'a kɛ an ye faamuyali kɛ attaque in kɛla cogo min na ani a dogodogoni ɲɛw bɛ cogo min na an tɛna an da don o bɛɛ la mais hali bi baaraw bɛ sen na inchallah fɛn fɛn sen b'a la an bɛna dangari kɛ u bɛɛ la ni sen fɛ donc après kuma caman fɔla bɔlɔlɔw kan Tinzawatène an ka finitigilakaw wulila ka taama mun kɛ ka ɲɛsin Tinzawatène a kɛla komi le mois de juillet kɛlɛ minnu kɛla k'an bɛna taa a tɔgɔ de reconquête ou bien ka je ne sais pas comment on appelle ça en bambara tajuru sara kɛ o tɛ Mali ye Mali Tinzawatène ka taa Kidal ka taa Tessalit ka taa Tawdeni ka taa Tombouctou ka taa Menaka ka taa Gao nin bɛɛ ye Mali territoire de ye a dagalen bɛ Mali finitigilakaw ka se ka wuli ka taama kɛ nin bɛɛ de la o hukumu kɔnɔna de la komi juillet ta kɛla cogo min Mali finitigilakaw wulila ka taama de boloda ka ɲɛsin Kidal n'a a kɛrɛfɛ dugu la fo ka taa un peu Tinzawatène fo ka taa dugu wɛrɛw la u bɛ se ka population rassurer cogo min u bɛ se ka population basigi cogo min na mais u bɛ se k'a jira cogo min na aw bɛ yɔrɔ min na nin ye Mali de ye a dangalen bɛ an ka finitigilakaw k'u sen jɔ ye donc o hukumu kɔnɔna de la komi sisan fɛn bɛɛ fɔ bɔlɔlɔw kan mɔgɔw wulila ko an bɛna taa tajuru sara kɛ Tinzawatène a ma dabɔ o kama a dabɔla de an bɛ se ka yala kɛ cogo min na an bɛ se ka population rassurer cogo min na an bɛ se ka contacti doni population ye cogo min na an bɛ se k'a jira cogo min na ko Tinzawatène ye Mali dugu dɔ de ye an finitigilakaw an bɛ se yen donc a dabɔla o taama kɔnɔna de la u taala bɔ an ka furew kan minnu tola la juillet kalo kɛlɛ ninnu na donc embuscade yɛrɛ kɛla yɔrɔ min u sela yen donc u taala ka taa su ninnu récupérer donc an ka taabolow bɛ cogo min na su kɔɲa la u y'o boli u kan u y'a kɛ u y'a n t'a dɔn suturali kɛ di ma voilà donc o de kɛla mais a kɛla kuma caman ye bɔlɔlɔw kan dɔw ye o dangari k'o ko la mais faut que maliyɛnw k'a faamu Mali territoire bɛɛ Mali finitigilakaw b'u sen da yen bɛɛ k'o de faamu Mali territoire bɛɛ Mali finitigilakaw b'u sen da yen et a ma fɔ ko bi sini ma an bɛ se ka nin baara bɛɛ kɛ ka na fɛn kɛ mais dɔɔni baara de don a tɛ se ka kɛ teliya la a tɛ se ka kɛ pali la hakilisigi baara de don jateminɛ baara de don baara mun don a bɛ kɛ dɔɔni de ka taa donc n'Ala sɔnna a ma aw ka finitigilakaw aw ye mission mun confié o la n'o ye ka Mali jamana basigi n'o ye ka lakana lasabati Mali kɔnɔ aw ka finitigilakaw b'o baara kɛ fo ka s'a dan na inchallah bi in na
il faut que Maliens ka famu. Comment chaman be fo recrutement ina. C'est vrai, il y a eu salaud. Mangan que le recrutement n'a dire pas Mogo Willa Kata, directeur des services de santé des armées, Kato Bara, après que Niefoli ke Chogomuna, Jamana Dom se ka famu que recrutement Sorasi Tchedenta, a te communis Tchedenga Kenea, au critère où tu as un bafo Chogom Bamanangana. Tchedenta Shariao. Ane adama den reka kenya sharia olu te kele amo o ke critère fin folo e folo e bi se ka ke e ka kene igolo la e ba do foiti la e be na ko cheden fini takadi ibina sora suka normunde be e bi ta soro e be civilia il be boli, il be ballon temps, il be basket ke, il be sport chaman ke. Mais Sorasia malgré il be ballon temps, il be boli, il be basket ke, il be fin chaman ke. Dogo ni do be Sorasia la nous imposer lui quand il be lâché. Parce que Sorasia formation t'aideront physique. La formation elle est psychologique, elle est mentale. Elle est physique. Donc, il faut que Adamade et Kana 600 et Bolika dans ces bolines de là pendant tout ce temps-là que tu fais. Mais ni la Sorasia là. Et puis, tu as reçu, il te snoko clé, il te snoko, et puis là, quand Willis comme Jonah fait, qu'à 20 km boli. Est-ce qu'on est civil boli et clé? Donc, il peut être problème d'obi du soukouna, monte se kake ibe se ka Sorasia tabolo la sabati. Follow. Flana iya fo jogomuna. Sona nga soma. Chama ba fo kone bina épreuve sportive là et pourtant n'est qu'à la première. Donc ni épreuve sportive ou beke. Ou bien moko bla kulun de abse ka ke moko tan duru moko mugan aw moko mugan be boli moko mugan bolili groupe folo groupe flana groupe sabana groupe nana e bita soro groupe folo o ka premier groupe flana dernier do be na fala ku dembe et pourtant ne dente foike chama mena ibise kan de mango hey ne bi deme ka da dan do de la mais ni de mangane na be droguta ne seto la de abe sanfla bobi amba sanfla nana parce que on a eu de mauvaises expériences dans le centre de formation ni mo be droguta beba do ka fo processus de be mum se ka mo droguta la bo droguta la ça veut dire que avec don et nana Sorasia là on t'a donc mais brusquement nous nana drogue là parce que ni be tu sais qu'à drogue tao autant tibolo et tu sais qu'à soro à santa soro tant tibolo fenep qui be drogue ta parce que aou yo ya be de be nyon fait abe abse ka kalo nani kalo duru ke abe da nyon fait abe wuli nyon fait abe kongono tamanke nyon fait drogue ta tambe bolo. Donc, ne ma se ka droguta abena ne mouye abena dépression de donc au de kolosi la recrutement nununa donc abe sanfla bobi jamana nyemoko ko chedin foitina chedin tala ni imates droguke ka laje ni drogi bi jolila ou bien nati jolila amase ne kan dado la bebe anga demsanu bebe anga sifilan kaw tabolo don bibina donc a yamara lelo no koni ne mankan dado la memba fo aka lase ka fo on a aujourd'hui un problème de santé publique au sein de la jeunesse malienne mumbe ka yebi
n'an continue la 100 ans 120 100 bisaba kɔnɔ an t'a dɔn maliyɛn den bɛna kɛ cogo min na. Donc il faut que parents, il faut que kɔrɔw, il faut que dɔgɔw an ka wuli k'an jɔ an ka dɔn k'a fɔ taabolo mun b'an ka sifilakaw bolo bi a man ɲi. Caman bɛ dɔrɔgu ta dɛ. An ye jateminɛ kɛ k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ dɔrɔgu san ka d'u denw ma den diyaɲɛ kama. Donc jɔn y'i den détruire? I yɛrɛ de don. Donc vraiment a dangalen bɛ bi an k'an sigi an ka hakili jakabɔ kɛ drogue ko in na bi an ka jamana kɔnɔ. C'est pas pour rien jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛn mun bɛ shisha bali parce que a bɛɛ bɛ na ni problème de santé de. Drogue fana drogue balilen don o balilen don. Donc shisha fana nana fara kan mais hali bi o fana b'a la. Problème wɛrɛ bɛ yen mun tɛ drogue ye. Ne ye jateminɛ kɛ an ka sifinnakaw problème de cœur bɛ caman na. Pourquoi? Pourquoi problème de cœur bɛ si i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin san 18 parce que cɛden ta bɛ daminɛ san 18 de la. San 18 san 18 san 19 san 20 dusukunbana b'o la o bɛ se ka kɛ mun ye ne tɛna n da don o la mais a ye hakili jagabɔ kɛ o fana c'est un fléau. C'est un fléau dans notre pays aujourd'hui. Ce qui fait que 2023 recrutement na an tun mago bɛ cɛden mun na an m'a sɔrɔ 2023. An tun mago bɛ cɛden mun na 2023 an m'a sɔrɔ parce que sifinnakaw caman bɛ yen ils sont inaptes. Voilà un peu pour répondre à votre question. Et je pense qu'aujourd'hui c'est un problème de santé publique. Vraiment, il faut qu'on revoie nos copies. Il faut qu'on ait de l'ascendance sur nos enfants. Il faut qu'on surveille nos enfants. Il faut qu'on cesse de faire... C'est-à-dire que an bɛ fɛn mun na bi an ka segin an ka danbew ma. An ka segin an ka valeur ma. An ka valeur tɛ drogue ta ye. An ka valeur tɛ manamanako ye. Je pense que Malien kan k'i sigi bi. A kɛla an ka du kɔnɔ an ka gɛrɛnw na an ka baarakɛyɔrɔw la an ka kuma ɲɔgɔn ye an bɛ se k'a kɛ cogo min na an ka sifilakaw bɛ se ka sira wɛrɛ ta mun tɛ drogue ko in ye an ka sifilakaw bɛ se ka sira wɛrɛ ta mun tɛ ko kundanw ye ne tɛna n da don o la jama na mais n'an tilala an bɛ se k'o kumaw kɛ voilà donc mun tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ɲɛna bamanankan na o de ye nin ye.